Nin donsen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya de kofɔ, wa n'i ko nisɔndiya a tɛ taa bɛn ni kelenya kɔ. An filɛ nin ye Sanga Bajangara marabolo kɔnɔna na. A bɛ waati jan bɔ, furugufurugu kun donna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye, i n'a fɔ Ali Dolo b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Ale ye Sanga maire ye. Sigi kɔnɔna na, maaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ fɛn caman ye, nka bi bɛɛ lajɛlen ye hakilina sɔrɔ ka segin kɔ. Hakili la ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni. Nin bɛnbaliya in kɔni nana ni degun caman ye sigida in kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun fanba tun bɛ musolakaw de kan. Dorcas Pujugu ye dɔɔni k'a gɛlɛya la, an k'ale lamɛn. A ye degun caman lase an ma. Musow tun tɛ se ka sugu jɔ. Fɔlɔ la, u tun bɛ sugu jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ, u ka nasɔngɔ ɲini n'a ye ani u ka safunɛ ɲini n'a ye. O la, kɛlɛ in nalen, o bɛɛ dabilala. O degun tun bɛ anw na. Mɔgɔw tun tɛ se ka taa ka bɔ u ka mɔgɔw ye fana. Dɔw ka ba bɛ yan fɛ, dɔw ka fa bɛ yan fɛ. An tɛ se ka taa, an tɛ se ka na. O degun fana tun bɛ an na kosɛbɛ. Nka bi a bɛ cogo di? Dorcas Pujugu, an k'ale lamɛn ko kura ye. Sisan an ye ɲɔgɔn bolo don ɲɔgɔn bolo. Sisan an yafara ɲɔgɔn ma. O la, an nisɔndiyalen don ka an ka mɔgɔbaw wele. O la sa, bi alamisa, Sanga n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen k'an bɛn di ɲɔgɔn ma Sanga dugu kɔnɔna na, walasa u bɛ se ka taa nin kɛlɛ in ban. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bajangara gouverneur de bolo, n'o ye Sidi Mohamed El Bessiri ye. A kɔni kunbɛra ni tulon ni nisɔndiya de ye. N'i ko Sanga, i ko dɔgɔnɔdugu ni ka mayɔrɔ, i n'a fɔ Paul Togo b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Ale ye réconciliation ɲɛmɔgɔ dɔ ye Bajangara. On vient à Sanga, on dit Dolo Dolo. N'i nana Sanga yan nɔ, i b'a fɔ ko Dolo tɔgɔ kelen, Dolo Dolo, wa dugu tan in bɛɛ lajɛlen ye Dolo de ye. Bi an sen sera yan nɔ walasa furugufurugu min bɛ yen, o bɛ se ka ban cogo min na. Musolakaw caman de tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na k'u ka nisɔndiya yira, baw u ka fɔ la, ni nin kɛlɛ in kɔni banna, a na kɛ sababu ye sɔrɔ nasiraw fɛ, olu ka sigi u ka baaraw ma. Nɛma Pujugu ye Sanga kafo musolaka dɔ ye, an k'ale lamɛn. San ma na, an ka bɛnbaliya kama don wa, an kɔni t'a dɔn. An kɔni b'a fɛ ni san wɛrɛ kɔni, ni san ba nana kɔni, an bɛna jaba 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 caman don. Kabini sɔgɔmada in na kɔni, Sangakaw kɔni bɛ ka fiɲɛ surun de sama, n'o ye bɛn ni kelenya fiɲɛ surun ye. Bɛɛ lajɛlen kɔni jigi b'a kan k'a fɔ Sanga ta na kɛ misali ye, bɛn ni kelenya o bɛ se ka segin ka na Mali la cogo min na. Tijani Wedarago, kabini Sanga bɛn kɔnɔna na, VOA Bambara o tɔgɔ la.